Maya Blow ale ni Bois Sacré olu ka baarakɛɲɔgɔnya okumu kɔnɔna na u jɛra ka lasigi min tali kɛ Maya sira kan yaasa ka ɲɛfɔli kɛ bura adamadenw ka tagabolo la ani an ka se k'o dɔn ko olu sinsinlu ma yaasa an ka ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ. Nin baara min lajɛlen kɛra alamisa don décembre kalo tile 18 san 2025 par la culture la. Bɛɛ jamina ni a b'a fɔ nin na Maya sira kunfanbɔ Maya sira kunfanbɔ o ye bamananw ka lajɛ ba ye bamananya lajɛ n'a fɔra ko bamananya siya ko tɛ mɔgɔ bɛ kunnafoniya sira kɔrɔ o lajɛba san kɔnɔ o de ye nin bɛ i n'a fɔ silamɛw bɛ taa Makka la cogoya min nin bɛ i n'a fɔ chrétiens bɛ taa Vatican la cogoya min bamananya la kunnafoniya la o bɛ avion ta ka bɔ diɲɛ fan caman na ka na Mali kɔnɔ bi ni lajɛ la n'an b'a fɔ ko Maya sira kunfanbɔ n'a ta kana ye nin a y'a san 10 de an bɛ nin bamananya ɲɛfɔ kunnafoni ye min ye k'a ɲɛfɔ an bɔra min an bɛ taa min mun ye an sɔrɔ k'an bila kumayɛlɛma kɔnɔ bi n'o kumayɛlɛma kɔlɔlɔ de bɛ k'an ka jamana ci dɔnnikɛlaw de fara an kana k'an yɛrɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ka bamananya ɲɛfɔ kunnafoniya tun ye mun ye an taasiraw tun ye mun ye ka kɔrɔ n'a o taasiraw tununa an na bi waliko sababu la banyɛrɛla sababu la an ka sira yira mɔgɔw la walasa tɔɔrɔ tɔɲɔ min dara anw kan an denw ani an mɔdenw olu ka kisi kɔnɔ lajɛ kɔnɔ voilà an bɛ ka kuma babu min kan kuma sen min kan ni lajɛ sen o ka dɔn lajɛ o lajɛ an bɛ kuma sen dɔ de o ye kunun dɔnkoya ani bi dɔnkoya an bɛ se ka olu bila ɲɔgɔn ma cogoya min na kunun dɔnko ani bi dɔnko an bɛ se ka olu sigi ɲɔgɔn kun cogoya min na bawo ko dɔw bɛ yen duguba kɔnɔ sigi ma a kɛ ka go hali an ka bamananya sokoya dɔw bɛ yen n'i ko k'i b'a kɛ duguba kɔnɔ bi a bɛ gɛlɛya n'i ko k'i bɛ kɔmɔko kɛ duguba kɔnɔ bi a bɛ gɛlɛya bawo an ka duguba sigibaga olu ma miiri k'a fɔ anw ye golofinw de ye ko tu dɔ kan ka bila an bɛ se k'an ka kɔmɔko kɛ yɔrɔ min na an bɛ se k'an ka doko kɛ yɔrɔ min na an bɛ se k'an ka marabayasa kɛ yɔrɔ min na u ma miiri o la mɛ n'i donna quartier kɔnɔ taabolo wɛrɛ mɔgɔw ka bato kɛ yɔrɔ aw bɛ jugu ye ne b'a ko kɔlɔlɔba de b'a la message bɛ n bolo ka lase n bɛ fɔlɔ jamana faamaw la u k'a dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔ a ye ɲina ko année 2025 ko ye année de la culture ye hakilina ɲumanba ta an b'a fo ka waleɲuman dɔn nka ale ka hakilina ye a waleyabaga ye administration de ye n'i ye administration ta Mali kelen tɛ Burukina bɛɛ n'i ye administration ta farafinden kuma yɛlɛmalen a sanfɛta o de ye fonctionnaire ye o ye administration mɔgɔw ye année de la culture nin taara k'a di olu ma k'u ka waleya a fɔra kabini san daminɛ an filɛ san laban na san laban tɔ ye tile damadɔ ye mun kelen de kɛra jɛbi fɔ bala fɔ ko ɲɛnama si ma kɛ an dun bɛ min na nin ye n'i ko ko culture tɛ jamana kɔnɔ ka tɛmɛ Maya sira in kan ani anw bɛ jiba min kɛ sɛnɛgali la aw culture tɛ yen Mali kelen tɛ Afiriki bɛɛ a tɛ yen ne bɛ témoignage sɔrɔ fan bɛɛ fɛ anw bɛ min na ɲɔgɔn tɛ farafin a lajɛ filɛ nin n ka jamana faama kelen tɛ yala o y'an jigila misɛnya o ye anw y'a yɛrɛ jate i n'a fɔ anw tɛ jamanaden halala ye ka sɔrɔ anw bɛ sira min kan o sira de ye jamana in tigɛ o sira de ye jamana in tun tɛ siyan sigi ka se ka taa kɔnɔ aw yɛrɛ tun bɛ yan aw b'a ye anw bɛ min fɛ o ye rassemblement ye mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi farafarali ɲɔgɔn sɔn fɔ ɲɔgɔn sɔsɔ ɲɔgɔn lagosi an tɛ o sira kan an tɛ ka sira wɛrɛ kɛlɛ an ko de ko an b'an yɛrɛ fɛ n bɛ n yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ an b'an yɛrɛ fɛ an b'an bɔkolo fɛ an b'an danbe fɛ banyɛrɛla ye karajuguba dɛ bolofin bana a yɛrɛ la an b'a fɛ o bana furakɛ yɔrɔ de ye yan ye